Iza wakati kɔni e ka nɔnɔ kɛnɛ ɲini, nɔnɔ kɛnɛ. I ye ko d'a ma koyi, Konate. Nɔnɔ kɛnɛ in bila ɲɛfɛ, i ka za wagati, i k'a di mɔgɔw ma u k'a kalan siɲɛ 129. O tɛ latifu ye? 229, 129, o tɛ latifu adadu ye? E k'a kalan o la. N'i tilara, o y'a sɔrɔ nɔnɔ in bɛ cɛ ma sa o. Nka Ala wele don, a bɛ garijɛgɛ sama ka na de. Kumana nɔnɔ in bila cɛ ma, a ka sɔrɔ k'a kalan 129. Tuma na n'o banna, nɔnɔ in tila mɔgɔw la, e k'i sigi, i b'o wari lajɛ. Allahu akbar. Moridenw, a y'a janto nin na. Nka a ye barika ɲini dɛ, a ye barika ɲini, n'o tɛ fɛn bɛ fɛn kɛ, fɛn ɲɛ minɛ. N'i ye nin da don, i bɛ kɛ i bɛ nafolo sɔrɔ. Kumana n'a fɔra ko Ala wele ko a bɛ garijɛgɛ sama ka na mɔgɔ ma, siga foyi t'a la, nka a b'o kɛ.